Nagadai mana fɛn fɛn fɔ a b'a bɛɛ kɛ nka ale y'a tile filanin na balantanti dɔ b'an ni ɲɔgɔn cɛ n yɛrɛ kun nana o kuri la an bɛ se ka sigi k'a baara Lamini mun ne tɛmɛna e ni a cɛ fo ka na se nin gɛlɛya sugu ma Leya e kɔni ma sisan jeunes ka ko dɔn an bɛ ko dɔw kɛ ka sɔrɔ an ma dabɔ juguman kama dɔrɔn de don sinon foyi ma tɛmɛ n'a cɛ ni o de don ni ne y'a ye n bɛ kuma n'a ye awɔ sɔn ka diya n ye problème t'a la n bɛ siran ɲɛ awɔ k'an m'o fo Masi ali ibe tɛmɛ an ka yɔrɔ la ali tɛ ɲɛkɔrɔ ta k'an ka yɔrɔ lajɛ wallahi ni y'a mɛn tɛ ka yen fanfɛla yɛrɛ lajɛ i ka ko ma goya tɛ dɛ parce que i ni minnu ka so tugulen don ɲɔgɔn na olu ka ko olu kama wa olu jumɛn bagarilakaw kɛ halisa gɛlɛya bɛ an ni olu cɛ wallahi ni yɛrɛ y'a ye n tɛ tɛmɛ an fɛ yɛrɛ parce que a muso fila ninnu k'olu to balo la o de kama hali n tɛ fɛ ka tɛmɛ yan da fɛ i ta fɔ k'a safu la ye k'u to balo la o tuma u fila bɛɛ sara de ya komi mɔgɔ tɛ dɔ in ka ko kalama n'ala u fila bɛɛ dagakisɛ bilen ta ka bɔ an da la an b'a fɔ k'ala ka hinɛ la kɛ parce que mɔgɔ tɛ dɔ in ka ko kalama n dɔgɔnin na ka taa an sigi an ka nin kuma nin kɛ Oye, Maluso, ça va? Ça va. Elle est jouée. Tu es commis? Oui, ça va. Bon, les wallets, ne vais se les yanno. Ah, wallet. Et vous qui m'avez venu là? Qui me râle bien bien, non? Ok, ne n'a pas baraini. Parce que y a un chamana, y a essayé qu'un dossier là de moi, ma barasoro. Bon, c'est pour y avoir la série, c'est qu'à changer d'audience. Mais c'est qu'à barasoro, y a baragalam. Un n'a qu'à yoro joshini fenoué, qu'à occuper le bureau qu'on a ni la machine. Donc, il veut c'est qu'à changer quelqu'un de là. D'accord. Problème talanya famille. Gaïba la gaïbe na mardi tout parce que dîner est des paradamine. Donc, c'est pas fouille fier ta fond. Mais mardi, il est passé à on va voir ce que je peux faire pour toi. Diplôme qu'on dit quoi? Bien sûr, le diplôme est bon. D'accord. Voilà, il va il a diplôme, il a demandé qu'il va blanc pour aller à nos secrétaires là. Donc on va voir ce qu'on peut faire pour toi. Ok, là on sait rien. Mais j'ai dit tout. C'est pas chiant, c'est bien ok. Ok, ça me fera plaisir. Voilà, son. Bon, on a voulu mais c'est la ligne. C'est pas chiant. Ok, merci vraiment. Ah, merci. n dɔgɔnin an bɛ bi la mɔgɔ tɛ sini dɔn dɛ mɔgɔ dɔ bɛ kɛ e jugu ye nka sini a bɛ kɛ e ɲi ye ne kɔni b'a ɲini aw fɛ a ka nin kɛlɛ nin ban ka kɛlɛ ban wa kɛlɛ tɛ ne ni Bakari cɛ koyi kɛlɛ bɛ ne n'a musow de cɛ sinon n'olu tɛ yan ka ban ka kɛlɛ ban ko kuma bɛ fɔ yan n dɔgɔmuso kɛlɛ kɔni bɛ yen e ɲuman na hali i bɛ tɛmɛ yan nɔ hali i t'a fɛ ka yan kasa mɛn i yɛrɛ ɲuman na i ko t'a fɛ ka ɲɛ bila ka taa yan fan fɛ o kɔrɔ halisa kɛlɛ bɛ yen walima le o fana ye tiɲɛ i b'a kalama ne yɛrɛ de mana miiri ninnu ka ko ma a tɛ dan fosi sɔrɔ ne la aw cɛ ye dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn k'aw b'aw yɛrɛ kɛ wara ni fagabali Bakari muso ninnu yɛrɛ kun kɛra i n'a fɔ ko mɔgɔ minnu tɛ taa ɲɛgɛn na wari ni sanga dun o bɛɛ waatini ko de da la k'a fɔ n'a ma ban e bɛ sa k'a to ale Bakari bɛ cogo di bi hali fanta kule ka wusa n'a ye den t'a bolo muso t'a bolo fo n'a kɛra ka wari in ye mais n'a sarata dangadenw b'u kulonkɛ a ka wari la
ni bɛɛ dimi kuma de ga kana dusu bila hakili ɲɛ ne kɔni bɛ min ɲini e fɛ fɛn fɛn min tɛmɛna e ni Bakari cɛ i bɛ o fili kɔfɛ a bɛ tɛmɛ n'a ka adamadenya ye adamadenya fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ kɔrɔmuso n'i ka kuma mɛn diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ ban bɛɛ bolo mɛ kɔni mun ye ka layidu ta i ye ko ne ni Bakari bɛ bɛn tugun n bɛ miiri ne ye miiri n bɛ min bɔra a la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye dɔgɔmuso n'i ye ko tɔ n ta la a bɛ diya n ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka hakilina ninnu ka ɲi t'i miiri fɔlɔ kɔfɛ i bɛna jaabi di yan kɔrɔmuso n y'a mɛn ko mun sen na ka teli awɔ n bɛ taga kuwa n y'a ka taa ci telima na n y'a mɛn awɔ k'an mɛn awɔ n y'a f'i ye cogo min na an b'a kɛ ten sabula laɲini bɛɛ sabatira Bakari tɛ ni kiya ye bilen wa e yɛrɛ fɛnɛ tɛ ni kiya ye bilen sabula hali ni ne terimuso don a ka saya a digira na sa mɛ a wusayara sisan a tɔ tora cɛ kɛlɛ de san Bakari an b'an ta sara la fo Bakari ka dugu bila ne de y'a fɔ Masi o de kama ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ sa donc an bɛna plan min ta san e k'o fɔ ne ɲɛnɛ tan bala i hakili b'a la ne y'a f'i ye don min na ko ne y'a daminɛ ko n tɛ segin kɔ i hakili b'o la hakili b'o la donc cɛ in a jigi y'a den dɔrɔn de den kelen pe dɔrɔn de b'a bolo wa a jigi y'o dɔrɔn de o den n y'a mɛn k'a y'o di dɔ ma an b'a essayer de k'o tigi ɲini ka taa don o n'a hakili cɛ Masi ne de y'a to ne tɛ se ka ɲinɛ e kɔ sa cɛ ni y'a woloden de donc a den dira min ma n'an y'o sɔrɔ sa k'a n'a den kɔ dɔn ɲɔgɔn na o y'an ka ko bannen o y'an ka ko bannen pepu an ka taa dɛ Zoli somɔgɔw dun i cɛ dusu dun ayi a ma na ka bɔ baarakɛyɔrɔ la fɔlɔ a y'a fɔ k'a bɛna taa a terikɛ Bakari fɛ yen i b'a sɔrɔ a taara yen nɔ n'a nana i b'a fɔ ko Leya fɔra a kɔ ci dɔ de bɛ ne ni a cɛ Leya n y'a mɛn sinon ne yɛrɛ kumana dusu fɛ Bakari ko in na n'a bɔra baarakɛyɔrɔ la dɔrɔn a bɛ to ka taa Bakari yɛrɛ fɛ yen nɔ a ye ko 10 a bɛ Bakari fɛ yen ne kumana ka dɛsɛ i muɲu min ye Bakari ka muso Kiya o banna anw muso dɔɔni bolila i muɲu dɔɔni ni ko ten ne ko Bakari y'a denmuso ta k'a di dɔ ma lamɔ la Zoli i fɛ kuma ka juguya tɛ dɛ wallahi ne t'a muso kelen dɔn ne fana y'a mɛn ten muso in finnen don wa a jɛlen don wa ne tɛ ala ye k'a dɔn dusu de fana y'a fɔ ne i b'a dɔn Bakari ko kuma a t'a a jɛlen fɔ ne ɲɛna kuma bɛɛ denmuso in yɛrɛ dilen a ma kɛ dusu yɛrɛ fɛla ko ye parce que kuma bɛɛ n yɛrɛ bɛ to k'a ye ani S b'a kuma kɛ nka denmuso in yɛrɛ ne yɛrɛ ma kɛ ala ye k'a dɔn a finnen don wa a jɛlen don wa ne ma se k'o dɔn Bakari ta ni kabako ko ye e muso filanan fatura fɔlɔ taara i jigi ye den kelen min ye yanni e k'o lamɔ walima i k'a di dɔgɔmuso dɔ ma o ka fisa ni i k'a di mɔgɔ yelege dɔ ma mɔgɔ min yɛrɛ dɔnnen tɛ yɛrɛ nka a bɛ se ka kɛ a kɛcogo b'a kɔnɔ ala yɛrɛ de ma Bakari da kunnadiya kama n'o tɛ nin fɛnba in b'i bolo i muso si t'i bolo ala ye den kelen min fana d'i ma o fana bɛ lamɔ na o tɛ kunnagoya se t'a ma o la kɛ ne mana dusu ye a bolo ni bɛɛ de bɛ tiɲɛ ayiwa an k'a da ala ma ni cɛ nana komi fɔra a kɔ n y'a mɛn n'a nana n b'a fɔ a ye awɔ
Bébé ne be fe shiri ga kemfe anga kenyomfe tege dinema anga wanyomfe Bébé ne be fe shiri ne be fe tege dinema anga wanyomfe Tiens ngachin taxi bena Bébé dado ne dala anga bijuke anga kalemke sentiment borela Tege do ne bolo baby igi gerena iga baroke sentiment borela Lamine, je vais me rendre. Qu'il y a fait une vie au chauffeur là. Je dois en faire une ligne en ligne au blanc de. Ouais, il doit être là comme ça la race là. Wallet. Angil la igal la nyanu pesa batira sisa. Arabe ga ko kene la sisa. Chema fay musuma fay ere abe fay. Sisa ella fiara. Lamine, ne ma doro fokui. Ne ga jugu jugu ni fayana. Elle me eba do to e posone eti so aldon wodo ni fada yana namanya yeneni araga kanusa ira dum fene eni mo warete nyokon fe mado ant flashit nataka nyokon dan wa ibe ko ko ke wala sen nga segi nyoma o ke de pisisa elle mini eblia Wala mga netanga chani kunu mawa. Ega kango netaka chama chuora bele na muneka kanu jala ntekele. Wala mino tabanere. Ni ya nne wale ti somina. Ke ebi bla muso were ko ndugo kile hono kule bado. Ma belasa. Ne aminyo kono. Nteka wakui. Itatenye. Oichen na mo refne tatenye. Ah deni sera sabalete ne. Et puis au fait Ibolo ibe chuchu la mo no fe dugu ngona ambeta kalama nga neti nege ibe ko la oke suna ita ni misa ya kola bari ne ba do bakar ti fe wa masura nga ki fe bakar kera ne fe bakar makene fe am dengene de besima che ni kantida hono ita fone na de katachida ne chigo ni mo sunu mane do mo no ngo Shivan kono ni hotel la dilgame eta la dilgando la ne mo be kala diligala ne kuma ti dawne tapne na ne katantila problem ko eta la niga kuma me ni hoti am no en du kelen wona Eche Lamin kana tan do nga chegi kumugali ga kuma fe umna Lamin plan mabe je kulu ra ala mawa ni mpotala beri san nga kata kororo ga bazila kwa nga che ay nga plan beri fushi kwa wala di stress iwe nga turu biwa nga che kata jume ada wa jonkle no vrai ada te ni do re ale to ko wallet alera de gara sababu yega ni ada ga drapeau bela jelen cassé quoi et puis à la fin ga klara ba na wa nga che wo fam to gudi na cha ngone aya rasawe che ni ada nere kon ma afakan kun be ga che bi kanu ngoni agara kulengere doron wa nga che yem fo fene che o rasawe nga ngoni kere jita wa nga che ina fo wa fo to gum bana jugute bana nga jengono o jarabi banari ko ya nanji banala la iga ko foiti yere bolo tugunwa abiru be gere nyaw be fien ma c'est après l'amour yere na yi ga ko do chien yi ko ok de toutes les façons on est kanungo konin sega femme conseil di mo mala ngoni ne resiklen fleme ya taxi do re la ben ngon fena ba da be tige ye ngache fuwati
de toutes les 1000 manières ngoni sonne nu turu parce que ga flow flenga chabe mo la science turu avec bolongon na fin chaman fie ga sur al yere ma bolongon na vegi quoi mais donc il veut courage avec le courage ça va sinon Mali donc il da ko me niveau na 600 rapperu ga changa che kateme fanu yere ga ne taro genre de na wala betu da bebe ga mambo antaro genre de sin join mais courage ta wa ça viendra un jour hein d'accord ma che courage ta che ga te repushon te do ba wona che te ko jate mna nga che nga don mi wala pour ga don bo nga dusuga shi lawa te ta